Tumu tumu ninnu, silamɛya bɛ jumɛn fɔ o dunni na? Tew, nin ko ɲininkali fila b'ale bolo. Ko ɲininkali fɔlɔ, ko u ko Imamuna Safayi ko a tun bɛ Abu Hanifa fini ko ji ta k'a ko a la, ko ka barika ɲini ni Abu Hanifa ye. Nkalon bɛ nin bɔ. Ni a kɛra kɔrɔta ye ani barika ye, Safayi bɛ Abu Hanifa nɔ. Safayi ye Kurasikanka ye, Imamuna Safayi ye Kurasikanka de ye, ciden ka kabila. Safayi ka kabila bɛ taa da o de la. Bon, n'a a kɛra ko a ka mɔgɔ ka fani ko ji ta, Safayi ye Muwata kalan Maliki de la, a karamɔgɔ ye Maliki de ye. Ninnu ye nkalonw de ye. Safayi ninnu bolo, ijima uli umma, dɔnnikɛbaa bɛ bolo, sahabaw ni tabina ni tabi tabinaw, a tɛ daga an ka barika ɲini ni mɔgɔ si ka farikolo ye, ou bien a ka wɔsiji, ou bien a ka saliji tɔ, ni ciden tɛ, sallallahu alaihi wasallam. O kɛra kira ni ciden dɔrɔn de ye. Sahaba si tɛ Abubakari ciden kɔfɛ. Abubakari de ka fisa ni ciden ka mantɔn bɛɛ ye. A ma sabati sahaba si bolo k'u ye Abubakari ka finiko ji, ou bien Abubakari ka daji, ou bien Abubakari ka wɔsiji, ou bien a ka saliji, k'u ye barika ɲini n'a ye. A tɛ. Abubakari fana ciden kɔfɛ, Abubakari de ka fisa ni ciden ka mantɔn bɛɛ ye. Mais mɔgɔ kelen tɛ sahabaw la, mɔgɔ kelen tɛ tabinaw minnu ye Abubakari ye, ewa ewa ewa, ko u ye Abubakari daji ta. Parce que ka mɔgɔ ka daji ta min bɛ bɔ mɔgɔ la ka barika ɲini n'o ye, o kɛra kira ni ciden dɔrɔn de. O tɛ daga maa si an ka barika ɲini n'a ka wɔsiji talen ye. A tɛ daga maa si an k'a ka saliji ta. A tɛ daga an ka maa si daji ta. A tɛ daga an ka maa si ka finikoji ta ko an bɛ ɛwɔ kɔ n'o ye ka barika ɲini ni ciden tɛ, sallallahu alaihi wasallam. Ciden dɔrɔn de kɛrɛkɛrɛ n'a ye. Sinon a tɔ bɛ, n'i y'a ye, n'i y'a kɛ, i ye musirikiya kɛ. A ka ɲininkali filanan, awa, ko iri dɔw bɛ, tumu dɔw b'a la, k'u b'a fɔ si tumu, si yiri min tɔgɔ si tumu min b'a la, u b'a fɔ si tumu, ko o dunni bɛ cogo di? Dɔnnikɛbaaw ko fɛn o fɛn ye fɛn ɲugutɔ de, kuranɛ jigin wagati arabuw bolo, arabu tun bɛ, arabu duguba mɔgɔw tun bɛ ɲugu fɛn o fɛn na, n'u t'a dun, o bɛɛ ye haramu ye silamɛ sariya kɔnɔ. A donna aya kɔnɔ: wa yuhillu lahumu tayyibati wa yuharimu alayhimul qabaisa. Ciden ci kun ye de, fɛn o fɛn ye fɛn ɲɛna, fɛn damulen ye, fɛn ɲuman ye, a k'o ladaga. Fɛn o fɛn ye fɛn ɲugutɔ de, a k'o haramu. O de y'a to Ibuni Hajam a b'a fɔ, a ko wa dudun bi anwa'ihi, a ko ntumu haramu yelen don n'a ka nɔɔniya bɛɛ ye. A ko tumu sugu bɛɛ haramu, tumu n'a ka nɔɔniya bɛɛ ye haramu de. Donc tumu haramu yelen don. Tumu bɛ kabayisa de la. A kɛra si tumu ye o, a kɛra tumu wɛrɛ, tumu bɛɛ ye haramu de, a dunni tɛ daga. U bɛ don aya de kɔnɔ: wa yuharimu alayhim le khaba'is. Ah, bon, ko cɛ ni muso ka baara kɛ yɔrɔ kelen, a haramuyalen don bɛ makaruhu dɔn. N'a y'a sɔrɔ cɛ ni muso ka baara kɛ yɔrɔ kelen, a bɛ ɲagami ɲɔgɔn na de, a bɛ lankolonya, e farikolo suturalen tɛ, o ye haramu de. Ala de ko kuranɛ kɔnɔ: wa iza salitumuhunna mata fasaluhunna min warai hijab. A ko n'a bɛ musow ɲininka makɔnafɛn dɔ la, a y'u ɲininka hijabu ka kɛ ani ɲɔgɔn cɛ. Donc cɛ ni muso ka ɲagami ɲɔgɔn na, hijabu tɛ muso la, a ɲagamira ɲɔgɔn na, ou bien a lankolonyara, muso in suturalen tɛ, o tɛ makaru ye dɛ, o ye haramu de silamɛya sariya la. Ah. Filanan, ko sisan ko cɛ silamɛ kerecɛnkɛ ka silamɛmuso furu, k'u y'a mɛn karamɔgɔ dɔw da k'u ko k'ale k'a fɔra de silamɛmuso kana furu musiriki de ko ko kerecɛn ni yahudiya k'a bɛ se ka furu yala. Bon, ko sila ewa silamamuso e kerecɛkɛ a ka silamamuso furu, k'olu y'a mɛn karamɔgɔ dɔ la ko a ko a tɛ bɛn min ye ewa kafiri bori bato la, ko silamamuso tɛ se ka furu de ma ko mɛ kerecɛkɛ tɛ. A tigi ye nkalon fɔ, nkalon fi kirikiri. Karamɔgɔ tɛ dɛ, nkalontigɛla de don. Donc fɛn o fɛn ye kafiri de, Ala ko la hunna hillu lahum wa lahum yahilluna lahunna. Ala ko mumini muso tɛ daga kafiri ye, kafiri fana tɛ daga mumini muso ye, o tɛ daga. Donc o la silamɛya sariya, mun na silamɛya sariya ko silamakɛ i ka kerecɛn muso furu, silamakɛ i ka yahudiya muso furu? Ala y'o kɛ ka barikada kɛ silama de ka u ka ɲuman dɔn u ye, parce que silama filɛ, anw ka kitabu an limana n'a ye, kitabu min jiginna Musa kan an limana n'a ye, kitabu min jiginna Isa kan an limana n'a ye. Aw an limana n'an ka ciden ye, an limana ni Isa ye, an limana ni Musa ye. Nin de kosɔn Ala ye barika da ka ɲɛ ka daga ɲɛ an k'olu ka musow furu. O de y'a to u ye karamɔgɔ dɔw ɲininka ko mun na a dagara aw silamɛw ye, aw ka anw yahudiya ni kerecɛw a k'an ka musow furu, a haramuyara anw k'aw ka musow furu? A ko a ye limana ni kuranna ye, a ye limana n'an ka ciden ye, an b'a ka musow furu. A y'a jaabi ni nin ye, a ko aw limana ni aw ka kitabu jiginnenw de ye, aw limana n'a ka cidenw de ye, donc a fana ka limana n'an ka kuranna ye, a ka limana n'an ka ciden ye, a bɛ daga aw fana ye a k'an ka musow furu. Mais n'an ma limana n'an ka kuranna ye, an ma limana n'an ka ciden ye, an ka musow furuli ye haramu ye aw ma. Ah. Ah? Mani. Nansia? Bon, ko dɔw ko olu tun kɛra jama de ka kɛ gurupu ye, u bɛ furakɛli kɛ ka kinw furakɛ, ka bɛdenw karew furakɛ. Han, furani ye mun ye? Ka yɔrɔw furakɛ wa? Wala ka furani kɛ, ka yɔrɔ, ka furani kɛ, ka yɔrɔw fura. Cɛ gurupu de farala ɲɔgɔn kan, u b'o kɛ. Komi muso gurupu nana fara u kan, ko dɔw ko u kan ka cari, u k'a dabila. Tiɲɛ don, i ma a k'a to cɛw dɔrɔn k'a kɛ, musow k'u sen bɔ a la, a u bɛ musow dɔrɔn k'a kɛ, cɛw k'u sen bɔ a la. Mais a tɛ daga aw ye u ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲagami ko a bɛ yɔrɔ fura. A tɛ daga cɛ ni muso ye ko a bɛ fara ɲɔgɔn kan ka yɔrɔ fura. Cɛw dama k'a kɛ, musow k'u sen bɔ a la. A n'u bɛ ni musow bɛ se k'a kɛ, cɛw k'u sen bɔ a la. A ɲuman yɛrɛ, musow ka t'u ka so kɔnɔ dɛ, parce que muso min bɛ bɔ kari kɔnɔna ni bɛɛ de kɔnɔ na, k'u bɛ furali kɛ, ewa k'a sɔrɔ i hijabulen tɛ, wali cɛw b'u ye i birilen ni foyi, o ye haramu de. Muso birilen fana cɛ ka jugu, a man ka ye, donc o man ka kɛ. Cɛw de kan k'a kɛ, musow k'u sen b'a la, olu ka to so kɔnɔ k'u ka sow fura. Han, balimakɛ dɔ la ko ale bɛ wari transfert de kɛ quoi, bon, kɛsu dɔ b'ale bolo, yala a bɛ daga a k'a furu muso kelen fila kɔnɔna la, hali ni hijabu b'a ni cɛw ni ɲɔgɔn cɛ, a ka baara kɛ? Ale bɛ wari falen de kɛ, wari transfert de, i n'a fɔ wari ninnu. Bon, kɛsu de b'a bolo, yala a bɛ daga a k'a furumuso kelen bila kɔnɔ a k'o baara kɛ, hali ni sutura b'a Bon, ko dɔ ko ale bɛ wari transfert de kɛ, yala a bɛ daga ale k'a ka muso kelen bila o kɔnɔ, hijabu b'a ni wali cɛw cɛ wa? Bon, an bɛ min fɔ fɔlɔ, dɔnnikɛbaaw ko muso ka bɔ ka baara kɛ, u ye saratiw de k'a la. Sarati fɔlɔ ye mun ye? Darura, jɔbaga tɛ muso la, balobaga tɛ muso la, mɔgɔ si de t'a bolo min bɛ se ka jɔ n'a ka kunko n'a ka wajibu ye k'a balo. Ani fana, ni muso bɔra so kɔnɔ ko a bɛ taa baarakɛyɔrɔ la, a kana sɔrɔ min ye so kɔnɔ baara minnu wajibira ka olu tɛ tiɲɛ, a ka tobiliw, dɔw marali ni olu tɛ tiɲɛ. Nin ye a dɔ ye, darura kɛlɛ. Filanan, a kana sɔrɔ baara minnu wajibira ka so kɔnɔ, ni ale bɔra so kɔnɔ ka taa baara kɛ, olu bɛ tiɲɛ. O ye fila ye. Sabanan, a k'a sɔrɔ a farikolo bɛɛ suturalen don, a ka yɔrɔ si tɛ kɛnɛma, farikolo bɛɛ suturalen don, a yɔrɔ si tɛ ye, hijabu dafalen, silamɛya sariya hijabu b'a ye. Nin tɛ saba ye wa? Naaninan, a k'a sɔrɔ a bɛ taa baara min na, baara min b'a ɲɔgɔnna musow cɛ la, baara min n'a b'a ɲɔgɔnna musow cɛ la. Baara min ni musoya bɛ taa, a kana sɔrɔ a bɛ taa baara farikolo ayiwa giri baara dɔ la, baara girima dɔ la, baara min ni ani cɛw de ka kan n'a ye, o baara giri sugu a kana sɔrɔ o baara don. A ka sɔrɔ baara don, baara min ni musoya bɛ taa, baara in ka kɛ a damana musow cɛ la, n'a ni walicɛ tɛ ɲagami, a damana musow cɛ la. Donc nin ye joli ye? Naani. Duurunan, a kana sɔrɔ ne a bɛ taa baara kɛ yɔrɔ min n'a ni walicɛ bɛ lankolonya, a kelen ni walicɛ bɛ se ka kɛ, hali n'a y'a sɔrɔ a bɛ hijabu ko ale kelen ni walicɛ kelen de bɛ lankolonya ye, mɔgɔ wɛrɛ tɛ, a kana sɔrɔ baara in bɛ o bɛ baara in na. Nin kɛra joli ye? Duuru. Wɔɔrɔnan, a kana sɔrɔ baara in ni taama b'a la, taama min ni a y'a sɔrɔ ayiwa ayiwa dɔ bɛ sali, dɔ bɛ bɔ sali la taama min kɔnɔna na, parce que a tɛ daga muso ka taama ni jumarami t'a la, haramu don. A kana sɔrɔ ni taama b'a la, n'a bɛ taama ni jumarami t'a la. Muso ka voyage ka taama ni jumarami t'a la, haramu de don. Dɔnnikɛbaaw ye sarati min k'a la pour muso ka bɔ ka taa baara kɛ, n hakili bɛ minnu na, nin surutuw de don. Darura gɛlɛn ka sɔrɔ yen, mais ni e muso, e bɛ se muso kɔrɔ, e bɛ jɔ n'a ka wajibi ye i ka muso to i ka so kɔnɔna la, a k'i ka denw ɛwa ɛwa lamɔ, a ka ɛwa i ka so kɔnɔ baaraw kɛ, o de ka ɲi. Ala de ko wa qarna fi buyutikunna, a ko musow ka sabati u ka so kɔnɔ. Ciden ko o buyutuhunna khairu lahunna, ciden ko muso so kɔnɔna de ka ɲi a ma ka tɛmɛ yɔrɔ bɛɛ kan. Wala an bɛ min f'i ye, min ye wari transfert, e yɛrɛ k'a kɛ ka muso bila a la, man ka kɛ ani walicɛw bɛ lankolonya. Dɔw bɛ na ka wari ta, i b'a sɔrɔ mɔgɔ tɛ, mɔgɔ si tɛ, ani muso bɛ lankolonya ye. Donc a tɛ bɛn i k'a kɛ e yɛrɛ k'i ka wari tarasi baara kɛ, transfert baara kɛ, ou bien i ka cɛ wɛrɛ ɲini danaya ma, i ka bila la, muso to so kɔnɔ. Muso man ka bɔ ka taa baara la ni darura de mana. Ni darura nana, a bɛ bɔ ni saratiw dafara, mais ni darura mana, Ala de ko wa qarna fi buyutikunna, a ye sabata ka sow kɔnɔ, a ye sabata ka duw kɔnɔ. Ciden de ko buyutuhunna khairu lahunna, a ko muso ka so kɔnɔna de ka fisa ma ka tɛmɛ yɔrɔ bɛɛ kan. Ahan. Bon, ko ɛwa minnu b'a fɔ ko u bɛ bɔ ka taa baara kɛ, ka baarakɛdenw bila so kɔnɔ, u bɛ olu bɛ taa bɔ kɛnɛma, o tɛ bɛn o. Baara minnu e bɛ baarakɛden bila a la, e de ka kanu, o wajibira e de kan. U bɛ se ka baarakɛdenw dɔw yɛrɛ bila so kɔnɔ, silamɛw tɛ. Ni o ye denw mara dɔrɔn, a b'o jogo de tiɲɛ ka se ɛwa salibaliya yɛrɛ don dusukun kɔnɔ. Donc o tɛ bɛn. O de y'a to Bunukayimu ko, a ko ni mɔgɔw tun y'a dɔn, ni ɛwa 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 jamana ɲɛmaaw tun b'a dɔn, marabagaw tun b'a dɔn ka cɛ ni muso ɲagami, halakili min b'a la ka taa jamana ma, tiɲɛni min b'a la ka taa jamana ma ani hadamadenw ka diɲɛ ɲɛnamaya ma, a ko u tun bɛ ɛwa u tun b'u ka fɛɛrɛ bɛɛ de kɛ k'u ka moyen de bɛɛ kɛ ka muso bala la. A ko ɛwa diinɛ tɔɔrɔ yɛrɛ tɛ fɔlɔ dɛ, cɛw ni musow ka ɲagami, a ko tɔɔrɔ min b'a la ka taa jamana yɛrɛ ka diɲɛ ɲɛnamaya ma, a n'a ka économie, a n'a ka sécurité n'a ka fɛnw ma, a ko ni marabagaw tun b'o dɔn, ko b'o fɛɛrɛ bɛɛ de tigɛ ko bali sani ɛwa ɛwa diinɛ tɔɔrɔ yɛrɛ ɲɛ fɔlɔ. Tɔɔrɔ de b'a la ka taa hadamadenw ka diɲɛ ɲɛnama yɛrɛ de la fɔlɔ, cɛw ni musow ka ɲagami. Tɔɔrɔ b'a la ka taa hadamadenw ka diɲɛ ɲɛnama yɛrɛ de ma fɔlɔ diinɛ ɲɛ. Bunukayimu ko ni ɛwa marabagaw tun b'a dɔn, k'u tun b'a interdit ka bali ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan sani ɛwa diinɛ yɛrɛ tɔɔrɔ kana fɔlɔ. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.